Filɛlikɛlaw an b'i bɛɛ fo an bɛ segin ka na an ka émission kumandi kɛnɛ kan émission min n'an bɛ segin an ka professeur ba Franklin Yamsi wa Cameroun wa Afrika ale ka analysew kan an balimaw ye an filɛlikɛlaw ye an lamɛnnikɛlaw ye bakurubaya la an b'o ɲɛfɔ sabu ka d'a kan kuma kun ye a nafa ye an bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogoya min na an bɛna professeur ka analyse jumɛn ta bi o ye double chantage contre le Mali a ye walawalali kɛ o kan an bɛna ɲɛfɔli dɔɔni kɛ an balimaw ye a ko ja ko farafin jamana dɔw Mali sigiɲɔgɔn jamana dɔw k'olu bɛ fɛ Mali ka buruja u bɛ fɛ Mali ka déstabiliser u bɛ fɛ Mali ka ben de ka d'u ye ja a jamana fɔlɔfɔlɔ k'o ye Sénégal jamana ye ni o masakɛ kɔrɔ o tun ye Ablaye Wade ye sisan ni o mara bɛ Macky Sall bolo ja ninnu bɛɛ lajɛlen bi Mali contrôle la voilà a filanan k'o ye Côte d'Ivoire jamana ye ni o marabaga n'o ye Kucalakaw ka dangelen ye Alassane Dramane Ouattara o kɔfɛ Niger jamana o fɛnɛ b'a la o marabaga kɔrɔ n'o ye Mamadu Isufu ye bi ni o mara bɛ Bazoum bolo bi o tɛmɛnen kɔfɛ tuguni Algérie jamana ko ja ko fɛnɛ b'a la ni o ɲɛmɔgɔ o ye Muhamadu Debboune o y'o ye o ɲɛmaaya b'o bolo ko ninnu bɛɛ lajɛlen de sen bɛ Mali burujali la bi fɛ de Mali ka ben Nigeria jamana ale min ye puissance ye régionale kɔnɔna na ale ma a jeniyɔrɔ fin Mali kunkanko kuma na a ma lamagali foyi kɛ ka bɛn Mali ko ma a ma fara Mali kan ko Mali sigiɲɔgɔn jamana dɔw de kɛlen don ka Mali juguya ka Mali kɔnɔya ka fara Mali juguw kan ka Mali kɛlɛ Mali ka ɲɛtan Mali ka unifiyeli ko ja olu ka hɛrɛ t'a la asidiya ni ɲɛngoya ɲɔɲɛlen don kosɛbɛ kosɛbɛ ninnu fan fɛ ni Mali taara ɲɛ Mali mana unifiye Mali bɛ kɛ puissance jamana ye régionale kɔnɔna na donc o asidiya n'o ɲɛngoya kama u tɛ fɛ o ka kɛ Mali benni ka d'u ye Mali déstabiliseli ka d'u ye Mali burujali ka d'u ye Mali ka sigi a sen sanbara kɔnɔ olu ka hɛrɛ de bɛ o la Mali jamanaden dɔ n'o ye Gawo ka den dɔ ye ko o bɛ Niger kɔnɔna na bi ale ye Niger ministre des affaires étrangères don ale ye Mali buruja ka Mali dɔgɔya ka Mali nɛni ka sɔrɔ ale ye Gawo ka yɛrɛ de maliyɛn den don Asumi Masaho don a tɔgɔ de y'o ye ale ye burujali ta ka Mali sɛgɛrɛ mɔgɔ bɛ se cogo di k'i bɔdugu k'o kɔnɔya cogo di ka fara maa wɛrɛw kan k'i yɛrɛ kɛlɛ donc Mali sigiɲɔgɔn jamanaw bɛ Mali contrôle la Alassane Dramane Ouattara ta o dɔnnen don ko o kama Ousmane Sonko ale bɔra k'a ka position yira anw ka belebele la n'o ye colonel Assimi Goïta la ko ale faralen don Assimi kan don o don ni ale ka laɲiniw sabatira Sénégalikaw fɛ ni ale kɛra Sénégal président ye ale bɛ Assimi dɛmɛ ka Assimi kɔkɔrɔma don farafinna ka bɔli nɔgɔ la Mali mana bɔ o ye farafinna bɔli ye nɔgɔ la kɔni Alassane Dramane Ouattara ale kɛlen don ko ka Soro Guillaume kɔnɔya ka Soro Guillaume kɛ a jugu ye mais bi a ɲɛ tɛ Soro Guillaume na dɛ ko a ɲɛ bɛ Mali ka yɛlɛli de la a ɲɛ bɛ Mali ka puissance de la a ɲɛ bɛ ni Mali unifiera don o don ka Mali fara ɲɔgɔn kan Mali sécurité ka bɛɛ lajɛlen ka laɲiniw sabati Mali bɛ kɛ puissance de ye Afrique de l'Ouest régionale kɔnɔna na Mali de bɛ kɛ puissance ba ye o ɲɛsiranɲɛ kama a ka fanga makarali kama o kosɔn a ti fɛ abada a ka kɛ donc hali ni ale yɛrɛ tɛ fanga la n'a y'a dɔgɔnin bila fanga la o ko kelen de don Mali mana puissance ya sɔrɔ don o don ale ka tɔn n'o ye RHDP ye danbe kari ale ka tɔn na o ɲɛsiranɲɛ de kosɔn donc a fɛnɛ cɛsirilen don Mali ka ben o kɔfɛ ko Daninba o fɛnɛ tun bi faralen don juguw kan ka Mali buruja ani Roch Marc Kabore Daninba ale min ye coup d'état kɛ Kabore la Kabore ko Ala tɛ sunɔgɔ Ala ye masa min ka ɲi ko barika bɛ Mali kɔ duwawu bɛ Mali kɔ Roch Marc Kabore ale ye sanction i bolo da sanction tali min kɛra ka ben Mali kan le 9 janvier ale ye o papier o signé ale ka fanga benna
le 24 janvier o kɔnɔna na coup d'état kɛra ale la k'ale gbalon ka bɛ bɔ fanga la donc ko Mali barika jamana don Mali ko Ala tɛ sunɔgɔ dɛ ale y'a laɲini ko ka Mali buruja a y'a laɲini ko ka Mali ben ka Mali sɛgɛn Ala ye a ka baara kɛ le 24 ale ye signéli kɛ le 9 24 ale ka fanga burujara an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn nin tun ye an ka émission kɛnɛ ye an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ma aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ